Kaabablon TV ɲamadabaw an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka ɲɛsin aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye aw ka kunnafoniw ni y'a kɛnɛ sigitɔla ye bi don ɲɛna aw bisimila kunnafoni kɛnɛ kan bi dakun minnu sɔrɔla o kumabaw filɛ nin ye. Mali minisiri ɲɛmaa kun bɛ ka taama jɛkulu yakubalen min ta ka Abu Dabikaw fɛ yen sɛgɛrɛ taama in kuncɛra bolonɔbila kɛra sɛbɛn caman na minnu bɛ lafiya don Mali bunadamadenya fan caman nɔgɔyaw la. A bɛ se kɛlɛkɛcɛ 1709 ma minnu bɛna ta ka don Mali l'armée kɔnɔ ka sanga ni an ka bɛnkan sɛbɛn laɲini min kɛ k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ an l'armée ka labɛn kura ye walasa malidenw mago bɛ kologɛlɛya ni Mali fan bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ l'armée na ka sanga ni o ye jɛkulu min bɛ yen ni o sigilen don an ka bɛnkan sɛbɛn kɔlɔsili ni malidenw ka fara ɲɔgɔn ma olu ka lajɛ laban senfɛ ni hakilina in taara yen de. An balima Kaabablon TV ɲamadabaw ni ye bi kunnafoni ye kumabaw ye minnu bɛna tɛndɛ ka ɲɛsin aw ma aw bisimila Kaabablon TV a jabarani ɲamadali la. Ayiwa an bɛ segin ka na ka tila ka aw bisimila ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ba aw minnu bɛ ka a ɲamada an fɛ Mali jabarani ni a caya bɛɛ lajɛlen aw minnu ye Kaabablon TV sugandi k'a kɛ aw ka kunnafoni ni sira ye. Ɲɛbila kunnafoniw na an ye aw ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ani taama jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn dɔ kun y'u kunda Abu Dabikaw fɛ yen ka taama in kɔni kɛra wasa ye ka ɲɛsin Mali ka yiriwa ni Mali ka ɲɛtaako la baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛtɔ an'u ka maa ɲɛma ni Dr Bubu Sise ani Abu Dabikaw ka maa ɲɛma ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ min ni jaabi ɲuman bɔr'o la ko tɔ bɛɛ lajɛlen kɔ a kɛra la o senfɛ baw u jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn camanw na sɛbɛn minnu bɛ boli Mali ɲɛtaa ni a lakanako ka o kumabaw la bolonɔbila kɛra seko ni dɔnko fo ka taa se douaniers ka ko Mali sɔrɔko ka taa se lakanako ma Méry KONATE an ka jɛ ka a ɲamada ale ka tɛndɛliw fɛ ale bɛ caman ɲɛdɔn a la an ka jɛ k'a ɲamadaw la. Bolonɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn minnu na a kɛra ka bɛn ni selifana tile yɛrɛ waati ye coin dɛnɛn don a bɛ tali kɛ seko ni dɔnko douane ko sɔrɔko ani jamana yɛrɛ lakanako dɛmɛ in yɛrɛ bɛ t'i jɔ CFA miliyari 14 a n'a kunkanfɛn na nin bɛna kɛ sababu ye cakɛda misɛnnin minnu bɛ bange anw ka jamana kɔnɔ ka se ka olu kɔkɔrɔma don ni ka tila ka ni kura don u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu mana wulikajɔw daminɛ ka entrepreneuria baaraw kɛ kɛnɛ ka yen nɔ Dr Bubu Sise ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ale ye nin jamana in sugandi k'a ka taama fɔlɔ kunsin yɛma a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la kabiri bila ko tɛ jamana in ye Mali kɔkɔrɔma don ko caman na hakilinaw ni miiriyaw ni sɔrɔ boloda cogo minnu bɛ anw fɛ yan u y'o seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ani fana minisirikuntigi ka fɔla Dr Bubu Sise an ka jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita a kɔni ye sinsan kan k'a fɔ jamana in ni Mali jamana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kan ka kɛ walasa ka se ka an ka teriya siraw ji don ale k'i seko k'o la dɛmɛ min talen filɛ nin ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma Bubu Sise ka fɔla n'i ye Mali entreprisew ta 2000 o 2000 i bɛ taa sɔrɔ minnu b'a daminɛ minnu bɛ san kelen tɛmɛ u ka bangeni kɔfɛ o man ca kosɛbɛ 100 o 100 85 san kelen bɛ taa yɛlɛma tuma min na i bɛ taa sɔrɔ olu tɔgɔ tununa ko sabu kɛ entreprise ka dɛsɛ ye nin dɛmɛ min talen filɛ nin ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma jagoko nasira fɛ k'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka o entreprise ninnu kɔkɔrɔma don k'u dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka san caman sɔrɔ ɲɛnamaya la u ka se ka baaraw kɛ a ɲɛ 40 ma wa dɛmɛ yɛrɛ fana kumaba bɛna ɲɛsin minnu ma o ye musolaka minnu bɛ a ɲini k'u yɛrɛ ka cakɛdaw dayɛlɛ u yɛrɛ ye minisirikuntigi kɔni ye dɛmɛ in fo kosɛbɛ ka sanga ni o selifana tile kelen waati ye coyi an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ Kuluba masakɛdagayɔrɔ la an ka jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye maaba dɔ bisimila min ye Saudiya jamana olu ka lasigiden kura ye a tɔgɔ de ko Khalid bin Mabruk Fahad Al Khalid ka bɔ Saudiya jamana na ka na anw fɛ yan Mali la ni ambassadeur kura min nalen filɛ nin ye Saudiya jamana tɔgɔ la an fɛ yan a ye jɔyɔrɔ caman kɛ farafinna gun kan a ye nazara jamanaw kɛ ka taa Amérique Khalid bin Mabruk Fahad Al Khalid Saudiya jamana yɛrɛ kɔnɔ ye a ye ministeriso caman kɛ min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka conseiller jɔyɔrɔw ye a y'o kɛ ka tɛmɛ o conseiller jɔyɔrɔ de bɛna to a bolo fo ka taa se san 2017 ma jamana bɛna to o conseiller jɔyɔrɔ in de la k'a ta k'a kɛ Saudiya ambassadeur ye Mali kɔnɔ a yɛrɛ ye furu kɛ den 4 b'a bolo a nalen n'a ka bisimila sɛbɛn ye an ka masakɛdagayɔrɔ la a n'an ka jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita u ye lajɛlifɛnw falen ɲɔgɔn na. Mali bɛnkan sɛbɛnko kɔni ma a bɛ se k'a fɔ a bɛ ka taa ɲɛ ka sanga ni bolonɔbila kɛra sɛbɛn min na malidenw yɛrɛ daba ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigiw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigira jɛkulu min bɛ ni u b'a wele ko comité de suivi de l'accord pour la paix olu ka lajɛ laban senfɛ hakilina dɔ taara o ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ maa 1309 olu bɛna ta ka don Mali l'armée na ko min n'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na
cɔni sigira a ka cogoya minnu na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina in taara u ka lajɛ laban dɔ senfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛkɛcɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko mɔku kɛlɛkɛcɛ minnu fara ɲɔgɔn ka se k'o baaraw kɛ u bɛna bɔ o de kɔnɔ ka fara Mali l'armée kan maa 1309 kɛlɛkɛcɛw la an ka jɛ ka Méry KONATE lamɛn ale ye sɛgɛsɛgɛli caman kɛ a ko kan a ye tɛndɛli min kɛ olu filɛ nin ye jɛkulu min sigilen bɛ bɛnkan sɛbɛn kɔlɔsili kama olu ye nin kunnafoni bɔ ka bɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye o ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ san 4 sɔrɔ ɲɛnamaya la jɛkulu ɲɛmɔgɔ ka jate la DDR programme min filɛ nin ka ɲɛnamaya nin bɛna kɛ sababu ye ka ni kura de don accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn sariya senw na wa yirala kɛnɛ ka yen nɔ k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ni Ala ye juma nata fara si kan wa o jumadon kelen fana min y'an ka jamana gouvernement ye o bɛna kɛlɛkɛden 1300 in bɛɛ lajɛlen tɔgɔ a n'a jamu a n'u bɛ daga yɔrɔ min na u bɛna lisi kɛ ni k'a di MINUSMA ma o kɛlɛkɛden 1300 min donnen filɛ DDR kɔnɔ nin don nataw la u bɛna fara Mali l'armée kan ani ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛn jɛkulu ɲɛmɔgɔ n'o ye Montage ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara min daminɛtɔ filɛ nin accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn sariya senw bɛna dangɛnɛmaya sisan n'o tɛ a yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a nimisalen don k'a fɔ kabiri accord pour la paix bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila kɛra don min na san 4 don sigi don kan fo nin yɔrɔ in na maa tɛ se ka kalaturu fɛn kan ko nin baara in de kɛra n'a kɔni ma ɲɛ k'a fɔ DDR baarako daminɛna ka ban o tuma na ale bɛ wele bila ka ɲɛsin Mali jamana ani kulu marifatigi kɔrɔw ma bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'i diinɛ ni ŋaniya don nin ko in na walasa baara min daminɛtɔ filɛ nin a ka kɛ sababu ye don nataw la Mali l'armée ani kulu marifatigiw jɛlen ka fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ ka jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen lakana ɲɔgɔn fɛ o de ye sinsinfɛn ye o de ye labanta ye fana ye min ye plateforme yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw ye hali n'o y'a sɔrɔ olu hakɛ kelen kɔni ma dadɔn fɔlɔ a kɔni yirala k'a fɔ plateforme ka kɛlɛkɛcɛw b'a la SEMA ka kɛlɛkɛcɛw b'a la ani kɛlɛbolo wɛrɛ minnu ni olu tun kun ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ani ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛn jɛkulu kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ juma nata marabolo kunnafoniw bɛ nin ko tɔ dafa Mali kɔnɔ an ka marabolo kɔnɔ dɔgɔfurancɛ in na marabolo kɔnɔ ko kumaba ni misɛman minnu kɛra an ka jɛ ka balakisa bɛngali ale ka tɛndi lamɛn olu kunkanna la mais kalo tile 22 don san 2019 bingani wale tara ka ɲɛsin denmisɛnnin bagangɛnna dɔw ma cɛ marifatigi dɔw fɛ minnu ma bugunatigɛ o kɛla sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na ka maa 1 jogi wale in yɛrɛ kɛla madoli barasara komini na kilomɛtiri 35 ani Banɲagara ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni in dira amapu fɛ o cɛ marifatigi dɔw minnu ma bugunatigɛ u tun bɛ moto la nɛgɛ kaɲɛ 10 waatiw la u ye mugu ci denmisɛn bagangɛnna dɔw la sɔni u ka taa n'u ka baganw ye o kɛla sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na ka maa 1 jogi maa minnu bɔnɛna u nin na olu taara ka di u somɔgɔw ma maa joginen ale taara ka taa ni a ye Banɲagara kɛnɛyaso la amapu ka fɔ la kunnafoni y'a sɔrɔlen lakanatigilamaaw fɛ olu nana wale in kɛnɛ kan o la u ye maa ninnu nɔnabɔ binganikɛla ninnu bolila ka taa ka bagan dama dɔ to a tɛ tɛmɛ nin kan marabolo kunnafoniw bannen kɔfɛ sa min ye farikolo ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ale bi kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kuncɛ an bɛ an ka samata sɛgɛw min ye Mali farafinna walanba ale min bɛ labɛn na san 2019 Egypte jamana kɔnɔna la an ka degelikɛ karamɔgɔ min hali bi ni furanjɛla fangako tɔgɔ bɛ ale kan ni o ye Medy Makasuba ale cɛ 20 ani cɛ 7 tɔgɔ di minnu mina kana taa Mali kumabɔ san 2019 farafinna walanba min mina taa Egypte jamana kɔnɔna la cɛ 20 ani 7 in na a bolo sera yɔrɔ caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali samata sɛgɛ denmisɛn minnu ye wɔlɔwɔlɔ minnu kɛra ni o ye éliminatoire ye a dɔgɔfurancɛ laban ni aw minnu y'a ɲamada olu fɛ minnu ye o ndolaw tan Makasuba kɔni ye danaya da olu kan a ma minɛ sira jan ani sira suru wɛrɛ la a ye danaya kurakuraya olu kan u b'a fɔ lisi ma ko lisi préliminaire n'o ye sɛbɛn kunfɔlɔw ye lisi kunfɔlɔ minnu bɔra maa 27 u bɛɛ lajɛlen welelen don juin kalo tile fɔlɔ u bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka samata sɛgɛw ka dakayɔrɔ belebele sa ni o ye Kabala ye n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u bɛ sɔrɔ ka labɛn ta sa k'u kunda dugu ka dugu min n'u b'a wele ko Doha u ka kalan tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna taa kɛ yanni taali cɛ kɛnɛ kana la ni o ye Egyptikaw fɛ yen ye farafinna walanba kɛnɛ kan cɛ 20 ani 7 min bɛ yen ni a ye olu wele bila olu ma défenseur ni o ye kɔfɛjɔw ye o ma 7 min ye cɛmancɛ bolo tigilamaw ye o ma 9 fo ka taa se kɛlɛ bolo bɛnbaw ma ni o ye bidonbaw ye olu ma segin a ye tɛgɛ bila maa minnu ma k'a fɔ olu kana Mali kunna wolo
jamana maa bɛ se k'a fɔ Europe b'a la farafina fo ka taa se an yɛrɛw ka ndolantan ma Bamako yan nɔ o ndolantan dɔw b'a la komi n'a fɔ misali la jɔ kɔlɔsibaw a ye wele bila maa saba minnu ma o maa saba fɔlɔ ye Jigi Jara ale bɛ ndolantan Stade Malien na Mohamed Samassa ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ Adama Keita ale bɛ ndolantan Joliba la maa minnu bɛ ni a ye wele bila olu ma karankɛda Suabaw la ni o ye défenseur ye Mola Wage ale bɛ ndolantan Angleterrekaw fɛ Amadou Fofana ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ Boubacar Kiki Kuyate ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ Amari Traoré ale bɛ ndolantan Faransi Falaye Sako ale bɛ ndolantan Portugais jamana kɔnɔ Youssouf Kone ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ fo ka taa se Masajo Haidara ale bɛ ndolantan Faransi Camancɛ bolo la a ye wele bila maa minnu ma olu de filɛ nin Jajɛ Samasiku ale bɛ ndolantan RB Salzbourg ale bɛ ndolantan ye Amadou Haidara ale bɛ ndolantan Levski la Cheikh Oumar Djugure ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ Yves Bissouma ale bɛ ndolantan Angleterre jamana kɔnɔna la Lassana Coulibaly ale bɛ ndolantan Écosse Adama Traoré ale bɛ ndolantan Belgique Souleymane Diarra ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ Drissa Traoré ale bɛ ndolantan Libye Moussa Djenepo ale bɛ ndolantan Belgique kaw fɛ bi donbaw la sani o ye attaquant ye a ye wele bila maa minnu ma olu filɛ nin Moussa Doumbia ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ Moussa Marega ale bɛ ndolantan Portugalikaw fɛ Abdoulaye Diaby ale bɛ ndolantan Portugal Khalifa Koulibaly ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ Adama Niane ale bɛ ndolantan Belgique jamana kɔnɔna na Adama Traoré ale bɛ ndolantan Faransikaw fɛ fo ka taa se Hadi Sakoma ale bɛ ndolantan Turki jamana kɔnɔna la Sekou Koita ale bɛ ndolantan Autriche nin de ye cɛ 27 ye an ka degelikɛ karamɔgɔ furanjɛla degelikɛ karamɔgɔ bawo fo nin yɔrɔ na min intérim kɔni o jala bɛ ale bolo hali n'a sɔrɔ a ye koba caman kɛ Mohamed Magasuba a ye wele bila cɛ 27 min ma minnu ni u bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa san 2019 la Egypte jamana kɔnɔna la ni olu de u bɛ n'u kunda juin kalo tile fɔlɔ Doha kaw fɛ ka se ka taa u ka kalan tɔ yakubaya an bɛ jɛ ka dugawu kɛ sa min ye samata segaw ye Ala taala ka sebaya nɔgɔya u ma u ka sake ni kana farafina nɛgɛba ye an ka jamana kɔnɔna na Mali ma deli ka fɛn min nɛnɛ fɔlɔ. An balima Kaabablon TV jabarani ɲamadabaw nin bɛ dan sigi bi la an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni waati ni kuma ye o de kɛra ninnu ye aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.